C'est à dire, bɛɛ delila tɔgɔ dɔ de la, an b'a fɔ islamisiw, mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, n'i y'a lajɛ, islamisi tɛ yen quoi. Fɛn dɔw de labɛnnen don, a labɛncogo, Ala de b'a dɔn. Ne mago bi nin na, n bɛ fɛ nin de ka kɛ, mais ni n sera ka fɛn dɔ tɔgɔ ta, n bɛ dɛmɛbaw sɔrɔ. Bon, o tɔgɔ tali pour que i ka dɛmɛba sɔrɔ k'i si i sago ma, anw b'o de ye. Mais anw tɛ se ka a ye ko islamisi, parce que mɔgɔ o mɔgɔ ye silamɛ ye, i nana misiri sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ seli ye, i tɛ se ka mɔgɔ faga ye, i tɛ se ka dan sago ye. Bon, n'i ye islamisi ye, minnu filɛ ka tɔɔrɔ se Mali ma, maliyɛn t'a la o. Bon, yanni i ka na, anw ka kuranɛ ye min fɔ an ye, i ka fɔlɔ i faso de la. N'i sera k'i faso dilan la, i bɛ se ka taa faso wɛrɛ dilan. Mais e faso ma dilan, e nana bi anw faso kan, ce qui fait silamɛya tɛ, i mago bɛ fɛn dɔ de la. C'est la réalité, i mago bɛ fɛn dɔ de la. Bon, o la, u y'o u profiter ni o ye ka jamanaden dɔw hakili suɲɛ. Mais an t'a fɔ k'u hakili suɲɛ yɛrɛ, ka wari d'u ma k'u bila u yɛrɛ la, parce que maliyɛn o maliyɛn mana fara ninnu kan, i kɛra i yɛrɛ jugu de ye, i kɛra i yɛrɛ jugu de ye. I yɛrɛ b'a dɔn i ni Ala tɛ ɲɔgɔn fɛ, hali i ni hɔrɔnya tɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon, mais an b'a ye mɔgɔw faralen b'u kan, u bɛ si olu de ka so, u bɛ tiɲɛni bɛɛ labɛn olu de fɛ, u n'olu de bɛ jɛ k'a kɛ fana, parce que olu mago bɛ wari dɔrɔn de la. C'est à dire, min mago ɲini dɔrɔn, n bɛ fɛn dɔ tɔgɔ ɲini pour que n ka gagner o dɔrɔn quoi. Anw b'o de ye, mais anw tɛ islamiste ye quoi. Kɔni an kɔni bɛ Ala deli de la, Ala ka don an n'u cɛ. Sinon Mali ye silamɛ jamana de ye. Silamɛya donna Mali kɔnɔ yan ka Ala kira ka sahaba dɔw balolen to. Kabini n'a tɔgɔ tɛ Mali, kabini n'a tɔgɔ tɛ Mali, silamɛya donna yan. Silamɛya ma don yan ni muru ye, marifa ma silamɛya don yan. Mɔgɔ, an ka commerçant minnu bɛ taa Maroc ni fɛn ninnu na, olu ye silamɛya ye, a diyar'u ye, u y'a ta ka na. Bon, o kɔfɛ, Madinaka dɔw bɔra Madina ka na Tombouctou, an fɛ yan, olu fana nana ni silamɛya ye. Bon, an ka mɔgɔw, jamana in, Mali jamana donna silamɛya la ni n b'a fɛ de, mais bere tɛ, muru tɛ. Mais an mɔkɛw ka sa o la, an faw ka sa o la, an yɛrɛ ka don o la. Bi mɔgɔ ka na ko i bɛna o ɲɛ yira anw na, bon, an b'a dɔn i kan tɛ silamɛya ma quoi. Ala sago i sago. A bɛɛ y'o kuma kelen de ye, parce que diinɛ ti ekɔliso kɛlɛ, diinɛ ti kalan kɛlɛ, parce que Ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam, a delila k'a ka sahaba dɔ ta k'a bila ka taa farisikan kalan. O don, furusiw ye tasuma batolaw de, olu ko Ala ko tɛ tiɲɛ, olu bɛ tasuma de bato. Mais kira ye mɔgɔ bila, taa ninnu ka kan kalan, ka tila ka dɔwɛrɛw nommer u ka taa ɔrɔmuw ka kan kalan. O don, ɔrɔmuw ye kafiriw de ye, silamɛw tɛ. Bon, mais kira sɔnna ka mɔgɔ bila ka taa kan kalan, kantigi minnu tɛ silamɛ ye. Mais bi, jɔnni bɛ se ka na ko i ka diinɛ bɛ fort ka tɛmɛ Ala kira ta kan sɔrɔ salam, ou bien i bɛ Ala dɔn ka tɛmɛ kira kan, ko i bɛna fɔ ko kan étranger kana kalan? Parce que kan ti diinɛ ko sira kan. Arabukan filɛ nin ye, an ka mɔgɔ caman tununnen don. N'i ma arabukan fɔ dɔrɔn, olu bolo i ti silamɛ de ye. Mais k'a sɔrɔ nkalon tɛmɛnen t'o ka silamɛ kan tɛ yen quoi. Mais i bɛ se ka silamɛya faamu kan dɔ de la, mais silamɛ kan tɛ yen, ça c'est faux. Ala ka kan tɛ yen, kan bɛɛ ye Ala ta ye. I arabukan o, i chinois, i japon, a bɛɛ ye kelen ye Ala bolo. Ça dépend i y'i ka diinɛ faamu ni min ye. Bon, mais a lajɛ, minnu fɔlɔla n'u ye kafiriw ye, a ka n'u ka kan kalan. Ninnu ye kafiriw ye, a kana gɛrɛ u la. Mais bi, an bɛ cogo di? Ni mɔgɔ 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 banana Maga, hali Maga alimami, u b'a cɛ ka taa Ameriki de, dulɔminnaw ka taa di dulɔminnaw ma, u b'a da tabali kan k'a wɔrɔ k'a da k'u ka masinw k'a la. Mais n'a sɔrɔ olu kun ye kalan kɛ, u kun bɛ furakɛ u fɛ yen, u tɛ taa Ameriki o. Alors, mais o la, ni mɔgɔ nana ko i b'i ɲɛtaga lasegin kɔ, mais hali ɲininkali t'o la, i b'a dɔn k'a fɔ o nalen bɛ ko dɔ de nɔfɛ, Ala ko tɛ. Sinon Ala ko tɛ. Ni Ala ko kun ye kan de ye, arabukan, Ala ko kun bɛ dan arabuw de fɛ yen. Anw minnu filɛ ka seli nin ye, anw tɛ arabu ye o. Mais ni kan wɛrɛ ye haramu ye, anw bɛ bamanankan de fɔ, anw tɛ arabukan fɔ. Mais malgré ça, anw bɛ ka seli ko anw ye silamɛ ye. Mais ni Ala sɔnna anw ka siya la, a bɛ se ka ban anw ka kan na cogo di? Han, an karamɔgɔ, a ko ma nɔgɔn quoi, a ma nɔgɔn. Ala yɛrɛ de bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn, n'o tɛ anw kɔni bolo diinɛ ko tɛ quoi, diinɛ ko tɛ.